Kunnafoniw la k'a ladɔnniya k'a fɔ mun bɛ tali kɛ Mali a ka seko ni dɔnko hukumu kɔnɔna la, yɔrɔ min bɛ tali kɛ place du cinquantenaire la, o baara dɔw kɔni o timɛla yen nɔ, n'o bɛ tali kɛ an ka badagolo la, n'a fɔ ma ko fleuve du Niger, Bamakɔ faaba kɔnɔna la. A fɔ fɛn ma ko festival Ogobagna, a tako 9nan, olu baaraw ɲɛnatigɛw kɔni o kɛla yen nɔ ntɛnɛndon, n'o bɛnna janvier kalo tile 22 ma san 2024. A baaraw n'u bila yen yɔrɔ kofɔlenba in na, a kun bilalen bɛ jamana premier ministre, n'o bɛ tali kɛ docteur Choguel Kokalla Maïga, ale ka ɲɛmaaya hukumu kɔnɔna la, ka taa ye k'a fɔ an ka minisiri min ka baara ɲɛsinnen bɛ seko ani dɔnko ma, o fana tun bɛ ka taa se Mali gouvernement wa maaba caman fana tun bɛ kɛnɛ in kan. Mun y'a ta k'a lajɛ, an ka jamana ani diɲɛ 4 tɔnkulu maa caman fana ba tun bɛ ka se ka na u ka wa seereyaw timɛ ni tako 9nan hukumu kɔnɔna la. Kɛnɛ mun kan, k'i b'a ye k'a fɔ Mali a ka seko ni a ka dɔnko caman kɔni bilala kɛnɛ kan, ka tila ka o jira maaw la. Nin hakilina minnu filɛ, ko a kɛlen bɛ ka se ka Mali ka seko ani dɔnko ka se ka a yakubaya, o kɔfɛ bɛn ani fara ɲɔgɔn kan bɛ se ka kɛ sabatifɛn ye cogo min na Mali kɔnɔna la, ka taga an ka seko ani dɔnko o siraw fana fɛ. Mun y'a ta k'a lajɛ, nin festival Ogobagna in, k'i b'a ye k'a fɔ wa hakilina mun fana don, a talen bɛ ka se ka bɛnɲɔgɔnya o de nanti an ka jamana kɔnɔna la, k'a dɔn k'a fɔ Mali a kɔnɔ ka don a ka seko ni a ka dɔnko la. N'i y'a ta k'a lajɛ, siya caman o bɛ Mali in kɔnɔ, a bɛɛ lajɛlen bɛ se ka ɲɔgɔn sɔrɔ hakilina kelen min na, ka se ka u ka seko ani dɔnko k'o bila jamana bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la. Nin ɲɛnajɛba min filɛ nin ye, a bisimila la ni wa bonya ni karama caman ye, ko maaw bɔra diɲɛ 4 fan bɛɛ lajɛlen la ka se ka na. N'i y'a ta k'a lajɛ, mun bɛ tali kɛ wa Guinée, ka taa se Côte d'Ivoire, ka taa se ambassade des États-Unis, Canada, wa coopération allemande, Suisse, olu bɛɛ lajɛlen wuli ka jɔ kɛ ka se ka n'u ka kɔkɔrɔma kɛ ka ɲɛsin nin hakilina ɲumanba in ma Mali kɔnɔna la. Nin festival min filɛ, ko o de kama mun bɛ tali kɛ wa seko ani dɔnko la, a kɛlen bɛ mun bɛ tali kɛ ɲɔgɔn dɛmɛ o sababu ani a sira ye anw ka jamana fana kɔnɔ. Jamana premier ministre ale ka kɔrɔfɔw la, a y'a jira k'a fɔ mun bɛ tali kɛ an ka jamana kɔnɔ, siya bɛ tali kɛ bɔbɔlakaw la, n'an b'a fɔ ma ko Buwaw, k'i b'a ye k'a fɔ olu de kɔni kɛlen bɛ invité d'honneur ye nin kɛnɛ in kan, ka se ka na u ka seko n'u ka dɔnko fana yakubaya. K'i b'a ye k'a fɔ nin kɛla taamasiyɛn kura ye mun kɔni yela nin hakilina in na kɔrɔlen. K'i b'a ye k'a fɔ mun bɛ tali kɛ u ka seko ni dɔnko, u bɛ se fɛn fɛn la dɔn ani wa baara caman wɛrɛ u bɛ minnu dɔn bololabaaraw la, o nana o kɔni tiɲɛtigiya nin Ogobagna a festival la. A kɛla sira ye fana mun kɛla sababu ye ka se ka seko ani dɔnko ka se ka o yakubaya anw ka continent bɛɛ lajɛlen o tɔgɔ la. Premier ministre ka hakilinaw la halisa, k'i b'a ye k'a fɔ mun bɛ tali kɛ nin festival Ogobagna la, ko a bɛ yelenw kɔni da fɛn caman an kan, ka se ka a kɛ wa Mali bɔ dibi kɔnɔ ka ɲɛsin a ka seko ani dɔnko fɛn caman ma. O kɔfɛ, k'i b'a ye k'a fɔ maliyɛnw cɛman fara musoman kan, o ka se ka ɲɔgɔn sɔrɔ ka da kelen fɛ, ka bɔ da kelen fɛ, nin y'a misaliya ɲuman dɔ ye. A ye sinsin mun bɛ tali kɛ Nouhoum Tapily ale ka kɔrɔfɔ dɔw la, ko n'o bɛ tali kɛ Guinée dɔgɔ ɲɛmaa la, ko a ye sinsin, ale ye sinsin a kan k'a fɔ wa seko ani dɔnko o kɔni mun bɛ tali kɛ festival Ogobagna la, a yiriwala bi kosɛbɛ kosɛbɛ, sabula a tɛmɛna maaw yɛrɛ dɔnko kan. Wa an bɛ don min na ko bi, Mali fana ja yɛlɛla don, sabula maa bɛ se ka i yɛrɛ ja ye nin hukumu de kɔnɔna la Mali ka seko ani dɔnko la. A bɛ kɛ sababu fana ka se ka farafinna tɔn jamanaw bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan seko ani dɔnko o bunakun kan. Ka bɔ yen nɔ, mun bɛ tali kɛ Nouhoum Tapily la, Guinée dɔgɔ ɲɛma, ale ka kɔrɔfɔw la, kuma dilen ko ale ma, a y'a jira k'a fɔ ko nin ɲɛnajɛ minnu filɛ, a bɛna to senna fo ka taa se janvier kalo tile 28 ma san 2024. Wa ko kuma seleke mun talen bɛ ɲinan hukumu kɔnɔna la, o bɛ tali kɛ fara ɲɔgɔn kan an ka jamana a cakɛdabaw ani fɛɛrɛ minnu fana bɛ taa jamana kɔnɔna la, ka se ka lakura nati an ka jamana a mara bolo ma, kɛrɛn la an ka cakɛdabaw la. Ogobagna, k'i b'a ye k'a fɔ a bɛ i kunkelenna tenku ka taa o fɛ, ka tila ka welewele da kɛ ka ɲɛsin jamanadenw bɛɛ lajɛlen ma bolodi ɲuman hukumu kɔnɔna la, ka se ka Mali in jɔ. K'i b'a ye k'a fɔ sini ma, Mali fana ɲɛ jɔyɔrɔ ye a ka sini de ye seko ani dɔnko bunakun kan, cogo min na a bɛ se ka kɛ sababu ye ka se ka fara ɲɔgɔn kan timɛ, ka hakilinaw kɛ kelen ye, Mali a bɛ se ka bila bɛnɲɔgɔnya minɛn kɔnɔ. O kɔfɛ fana, wa sini ɲɛsigi bɛ se ka sabati cogo min na seko ani dɔnko o bunakun kan an ka Mali kɔnɔna la, ka taa se an bɛ don min na ko bi, wa farafinna yɛrɛ de o tɔgɔ bɛ fɔ ɲɛna, sabula ni a fɔra Ogobagna ka ban, farafinna wa jamana bɛɛ lajɛlen bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan cogo min na, ka u ka seko ni dɔnkow yira nin hukumu kelen in kɔnɔna la. Wa a bɛna to sen na fo ka taa a fɔ ko ayiwa, baaraw bɛɛ lajɛlen kun cɛna hɛrɛ ani Mali ka laɲini hukumu kɔnɔna la. Mali, k'i b'a ye k'a fɔ a kɔni a bɛ kɛ i sinsin k'a jira k'a fɔ mun bɛ tali kɛ a ka seko ni dɔnko la, k'a kɛ yɔrɔ ye, yɔrɔ min bɛ kɛ sababu ye ka se ka Mali fana fara ɲɔgɔn kan timɛ ani a ka seko ni dɔnko ka o yakubaya farafinna bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la. An bɛ a f'u ye k'u kana ko fɛn caman bɛ yan. Anw yɛrɛ kɔni nana ni di nɔnɔ ye, ani di safinɛw, ani di munɛtuluw, ani dibɔminɛnw, an nana n'olu ye. Bon, an ɲɛ b'a la, seko ni dɔnko tigilamɔgɔ baden de bɛ yan, u nana ni fɛn ɲɛnama caman ye. Ni mɔgɔw tora ka na ka na munumunu yan, i sago i ɲɛ, i hakili bɛ fɛn min na, i bɛna sɔrɔ yan n'Ala ka jɛ ye. O kɔfɛ tuguni, mun bɛ tali kɛ nin Baara cɛɲumanba in na, n'o bɛ tali kɛ an ka seko ani dɔnko hukumu kɔnɔna la, welewelemada ka ɲɛsin wa jamanadenw bɛɛ lajɛlen ma, u ka fara ɲɔgɔn kan ka se ka Mali jɔ cogo min na. Mali a bɛ se ka jɔ wa ni an ka hakilinaw caman ye, ka sɔrɔ a ma kɛ ni wa kɛlɛ ye, a ma kɛ ni mankan foyi ye, sabula Mali o de ye an bɛɛ lajɛlen ka wa sini ɲɛsigi fana ye. Nin festival min filɛ nin ye fana, k'i b'a ye k'a fɔ seko dɔn fo ka taa se maaw yɛrɛ bɛ miirina minnu sɔrɔ jamana ka ɲɛtaa la, fara ɲɔgɔn kan, sigida bɛ se ka yiriwa cogo min na, k'o bɛɛ lajɛlen kɔni de bɛ bila nin kɛnɛ in kɔnɔna la. Ko jamanadenw ka se ka fara ɲɔgɔn kan, o de bɛ se ka bɛn lanati o kɔfɛ, ka tila ka hakilinaw cari, jamana bɛ se ka yiriwa sɔrɔ cogo min na.